mɛ fɛn caman sɛbɛnnen b'a kan a fɔra ko an ka laadala kow an ka laadala fɛngɛw olu bɛ sinsin a fɔra ko an ka faso bulonba o bɛ dayɛlɛ k'a kɛ faso bulon 2 ye o 2 de bɛ sariyaw ta ɲɔgɔn fɛ n'o ye Sénat ani Assemblée nationale ye a fɔra fana k'a fɔ ko président du Haut Conseil président de l'Assemblée ani président du Sénat u bɛɛ n'u ma baara kɛ a ɲɛ ma n'u ye sariya sɔsɔ u bɛ se ka wuli ka bɔ yen ni sariya ye bon a fɔra fana k'a fɔ ko cour kura bɛ na dayɛlɛ n'o ye Cour des comptes ye n'o bɛ jɛkulu ka jatew u ye baara kɛ ni nafolo min ye o jate san kɔnɔ o bɛ jate cogoya min na o jɛkulu sariya soba min b'o o fɛsɛfɛsɛ o fana bɛna sigi donc fɛn caman bɛ constitution na ani min ye laadala min ye diinako ye a fɔra ko bɛɛ b'i ka diina kɛ i sago la i tɛ diyagoya ka don diina si la donc nin bɛɛ ye fɛn ye min ni perepere-latigɛ la ani furu yɛrɛ ye min ye o fana fɔlen don k'o perepere-latigɛ kosɛbɛ i y'a dɔn nin bɛɛ ye fɛn ye min bɛna effectivement Mali kura min fɔra k'o sinsin an ka se ka wasa sɔrɔ o la an nakun yɛrɛ de y'o ye pour que k'a jira jama na k'a fɔ k'u kan ka kɛ o tuma sariya sunkura in bɛɛ ka bɔ ka vota ye a ka se ka sira sɔrɔ ka campagne lancer ka bɛɛ wele k'u ka wuli ta jɛman k'a fɔ k'u sɔnna ni constitution kura ye. bon an nana ka na an ka ŋaniya jira constitution kura min bɛ nalen an pionnew an sɔnna a ma parce que an y'a kalan k'a ye fɛn fɛn b'a kɔnɔ ani an ka hadamadenya bɛ taa ani an ka sariya bɛ taa ani pionnew taabolo bɛɛ ye kelen ye o de y'anw nakun ye. ne bɛ fɛ ka weleweledakan min fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ni Maliko hami b'i la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ni Maliko kanu b'i la an bɛɛ ka bɔ le 18 juin ka voter oui constitution ye. c'est pour cela an pionnew ko les pionniers s'engagent pour le oui. ni tɔw sera ka fara an kan k'a kɛ ten tɔ pionnew y'an denw de an dɔgɔninw don ni denmisɛnninw sɔnna min ma an maakɔrɔba an bɛ tugu olu kɔ. bi ye donba y'an bolo sabu maliyɛn minnu bɛ Bamakɔ yan u y'a kanu an ka ɲɔgɔn sɔrɔ le stade du 26 mars la parti politique association société civile organisation bɛɛ lajɛlen religieux ka na ŋaniya kelen an ka jamana bɛ yɛlɛmali sira kan ka yɛlɛmali don an ka sariyaw la ka yɛlɛmali don jamana taabolow la o yɛlɛmani bakuru n'o bɛ an ka sariya sunba kofɔ n'o ye constitution ye o yɛlɛmani bolo dalen don juin kalo tile 18 donc an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi k'a jira k'a fɔ a ka d'an ye an maliyɛnw bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka sɔn yɛlɛmani in ma walasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ. bi don ye donba ye k'a jira maliyɛn bɛɛ la ani k'a jira maliden min bɛ kɔ kan ani diɲɛma bɛɛ la k'a fɔ an ka président n'o ye son excellence Assimi le colonel Assimi Goïta chef de l'État a ye a ta k'a fɔ k'a bɛ Mali siri Mali gafe belebeleba k'an bɛ segin a kan k'a kuraya yɛlɛmani tɛ dɛ k'a kuraya a kurayali kɔrɔ anw n'olu jurutɔw an y'an ta sɔrɔ a la parce que an tɔgɔ fɔra préambule kɔnɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ ni tɔgɔ fɔra préambule kɔnɔ k'a fɔ an ka droit an ka o kan ka respecter an ka convention an ka loi an ka décret o don o bɛ kɛ article fan bɛɛ de kan parce que dangari tɛ kɛ maliyɛn na bilen an ka lakananen don kabini transition daminɛna malidenw an sunɔgɔra an ka so kɔnɔ a yirala fana k'a fɔ maliyɛn de l'extérieur olu u bɛ taa Sénat kɔnɔ u bɛ taa yɔrɔ caman yɛlɛma fɛn fɛn tun tɛ se ka kɛ fɔlɔ o bɛɛ bɛ nin sariya sunba kura nin kɔnɔ donc an kɔni an b'a fɔ de mɔgɔw ka bɔ le 18 mɔgɔw ka bɔ le 18 u k'a fɔ oui kɔrɔ ye k'a fɔ awɔ an bɛ jɛman ta jɛman tali t'a yɛrɛ mɔgɔ caman ka bɔ a ka kɛ
oui massifié. Ne nakun ye constitution kura ye a voté oui ne nakun y'o de constitution diyara an ye parce que mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ constitution b'a jira k'a fɔ an tɛ an yɛrɛ ye an sago b'a ka fɛnw na mɔgɔ i t'a ɲɛrɔ kuma fɔ yɔrɔ wɛrɛ ni an yɛrɛ tɛ constitution in b'o bɛɛ jira o de ne nakun ye o de y'an diya ne ye.